fala ye aw maningaw de ko an ma ko bɛrɛkɛ tɛ fasa ye dɛ kuma in a bɛnnen don ni nin waati in ye dɛ fala ye maanifin bamananw ko k'i y'i yɛrɛ de ye maa y'i yɛrɛ de ye i se ye min ye i k'o kɛ fala ye n bɛ to ka jɛfɛrɛlenin ka kuma fɔ aw ɲɛna yan kuma caman n ko san tasuma wulilen dugu la baganw ani maanifinw bɛ ka girin ka taa ji ta ka taa tasuma fa dɔ de ye jɛfɛrɛlenin ye k'e fana sa k'e t'i co an ka tila an ka kow la fɔlɔ wa k'i tɛ bɔ an sanfɛ a ko ko ayi dɛ ale fana bɛ k'a se de kɛ n'a taara i dafa ji la fala ye a nana a y'a k'a la o y'a se de ye an bɛɛ k'an se kɛ fasoko in na anw tɛ mali bila maa ye koyi sabula faso wɛrɛ ta anw na fala ye kow n'u faamuya cogo hukumu kɔnɔna na ka kɛ n'aw ka maa sɛnɛnenw ye tubabukan na u yɛrɛ ko ko maaw k'u hakilina fɔ fala ye hakilina fɔ tɛ gasi ye o tɛ dasi ye nka i bɛ hakilina fɔ k'i faso bila ka min ta o de y'i faso ye i ye min fusa i faso ye o de y'i faso ye ne hakili an bɛɛ bɛ bɔ du dɔw de kɔnɔ an bɛɛ bɛ bɔ kabila dɔw de kɔnɔ maaw kan ka sɔrɔ min bɛ kuma maaw fɛ nka fala ye n'i kɛra maa ye maa t'i ladi maa t'i waaju maa tɛ foyi f'i ye e kɛra gɔn kelennabila ye min ka di i b'a kɛ wa i b'a ta i nin ka don dɔ la fana fala ye ne t'a dɔn diɲɛ maaw bɛ ka tiɲɛ min ɲini tuguni diɲɛ marabaaw olu ka tiɲɛ ka dɔgɔ dɛ fala ye anw filɛ kɛlɛ min na nin ye bi bamanca wale n'u ka wale kɛbaaw maa min yɛrɛ kunkolo diɲɛ seleke naani y'a dulon alijulani ko min ye dolari wari 10,000 ye n'o sɔrɔla ko min maa mana se k'a sɔrɔ fala ye k'o bɛ di o ma o maa kelen n'a ye kaso kɛ amerikɛnw bolo irak fala ye o de taara bi k'an k'a fɔ a ma ko ahmed al-sharash siri furancɛla fanga ɲɛmaa don wa diɲɛ masakɛ tɛ yen belebelew la min b'a bisimila ka b'a fala ye tiɲɛ bɛ min diɲɛ seleke naani min bɛ k'a ɲini halisa a tɔgɔ b'olu ka bɔlɔlɔ sira kan nka hali bi a bɛ taa o diɲɛ seleke naani fana na ka taa kuma faama tɛ yen senkola tɛ yen jamanatigi tɛ yen masakɛba tɛ yen wura tɛ yen min b'a bisimila k'a bɛrɛbɛrɛ k'a lamɛn fala ye an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi an kan ka ko caman faamu sa fala ye an ka na dɔrɔn demokarasi min nana an fɛ yan fala ye san 1990 ani 1990 san an b'a fɔ ko o de bɛɛ y'a ye yan o demokarasi wolola mun na bi fala ye an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o fana tiɲɛ na dɛ dɔw bɛ ka t'u ka manda 8nan na dɔw bɛ ka t'u ka manda 6nan na dɔw bɛ ka t'u ka manda 4nan na dɔw bɛ ka fanga ta k'u sigi n'a ye kalata ko kuma tɛ se ka f'u ye a dun fɔra ko n'i ye siɲɛ 2 kɛ fala ye k'e k'i sen bɔ maa wɛrɛ kan na o fana tiɲɛ bɛ min k'an ka taa o sira de fɛ dɔw ko ten an k'a kɛ ten an k'a kɛ ten an ka kalata kɛ ten kalata musaka kalata minan kalata sugu a foyi tɛ bɔ anw fɛ yan an bɛ taa bɛɛ san minnu bolo olu de ta y'a fɛn ye wa olu de fana bɛ tila ka na tuguni fala ye ko superviseur min ye observateur a ɲɛna wa a ma ɲɛ wa olu de bɛ tila k'o fɔ anw ɲɛna tuguni n'olu ɲugunna la ɲugun bɛ k'a la n'olu banna la ban bɛ k'a la hali an ye sariya so minnu sigi u bɛ kɔn ka pan olu ɲɛ ka jaabi di n'o ye ko min kɛ cogo ye o tiɲɛ kan ka ɲini kosɛbɛ dɛ m'a fɔ demokarasi ma ɲi dɛ nkanw bɛ min na farafinna yan an k'o jate minɛ a n'anw ka taabolo n'an ka tabiyaw a n'anw ka kow kɛcogo fala ye a n'o tɛ taa anw bɛ bɔ du de kɔnɔ dutigiw de bɛ yen dutigi cɛ bɛ yen dutigi muso bɛ yen fa bɛ yen kɔrɔkɛ bɛ yen balimakɛw bɛ yen tɛnɛmusow bɛ yen denw bɛ yen mɔdenw bɛ yen fala ye anw bɛ ten de dugutigi b'anw fɛ yen kabilatigi b'anw fɛ yen musokuntigi b'anw fɛ yen kamalenkuntigi b'anw fɛ yen alimamiw b'anw fɛ yen diinɛ ɲɛmaaw b'an fɛ yen tabiyatigiw b'an fɛ yen nin si tɛ wuli fo n'a tigi sara don min fala ye maa minnu wolol'o kan ka tila ka n'i sigi k'i ka fanga dan f'i ye yɔrɔ i b'a dɔn ko dɔ y'a jɛ dɛ anw ka demokarasi na waati anw kan ka nin faamu ka baara kɛ ni nin ye
ali munu yɛrɛ b'a la bi k'an ka giri ko ka taa kalata kɛ fala ye kala bɛ ka taa yɔrɔ mun na a y'u lajɛ kɛ manda 4 4 8 4 50 ni 120 ta tɛ ka mɛnɛ si tɛ ka bɔ k'o de ka ɲi o de ka di maa minnu ka nafolo bɛ don ala ye olu bɛ sɔn o de ma u b'o de kɔkɔrɔma don nka anw y'an yɛrɛ ɲini ka k'an yɛrɛ ye ka sɔn an yɛrɛ ye k'an ka sira ta k'a fɔ k'an bɛ nin de fɛ k'an tɛ ka n'o fɔ fiyewu olu de b'anw nunjuru minɛ cogo min ka d'an ye ka taa n'an ye yen o de la anw ko anw tɛ mali bila maa ye fala an t'a bila maa ye mun na an ka degun olu t'i lajɛ an ka tɔɔrɔw olu t'i lajɛ minnu bɛ girin politiki ko la minnu bɛ girin jɔyɔrɔ ko la olu ta ye dɔrɔn an ka kala ta olu ka don gouvernement national kɔnɔ u ka don gouvernement d'union kɔnɔ u ka charte sigi sen kan u ka bɛnkanw sɔrɔ faso nafoloma duyɔrɔ u k'olu sɔrɔ anw tɔw ka to sira kolonw dɔgɔtɔrɔso ntanya kalan ntanya ji ntanya nɔgɔ ntanya lakana ntanya anw ka to kɔnɔ sa kudayi an kana foyi faamu nka an kan ka nin kow dacogo lajɛ bi bi na an bɛ yɔrɔ min na bi o de la nin waati in na maa t'a fɔ ko maa ka ko gɛlɛn ka mɔgɔ sɔrɔ ko a bɛnna fala ye nka a bɛ maa waaju de kojugu ye maa karamɔgɔ de ye anw filɛ degun min kɔnɔ nin ye bi maa t'a fɔ maa ye tuguni bɛɛ y'i niyɔrɔ sɔrɔ a la kabi a bɛ kɔrɔn fɛ ka bɔ kɔrɔn na ka na an ka jamana cɛmancɛ duguw sɔrɔ ka bɔ o la k'an ka jamana bɛɛ sɔrɔ bi fala ye hakili la kabi a bɛ fɛ yen na k'i buranakaw ma se ka si k'u nana k'i ka pilasi ɲini ye f'a nana b'o la i buranakaw yɛrɛ bɛ se o yɛrɛ tɛ se ka bɔ kɛnɛma tuguni e yɛrɛ tɛ se ka bɔ kɛnɛma sisan a tɔ kɛra i tɛ se ka hali taji yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ i kan ka i yɛrɛ kan ka i miiri min ka ɲi i ma o ye cɛsiri de ye ka wuli k'i jɔ ka baara kɛ fala ye sira min talen don bi mali kɔnɔ ne m'a fɔ a bɛɛ ka ɲi dɛ nka n'an y'an sinsin ka ɲɔgɔn lamɛn wala fala ye nka ɲɔgɔn lamɛn fana m'o fana kɔrɔfɔ dɛ m'a fɔ ka jɔyɔrɔ di maa ma m'a fɔ ka maa wele parce que mali la yan anw ka ko bɛɛ lajɛlen ni a dugumana de dalen don ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka baara kɛ o kɔrɔ ko ka dɔ ɲini olu ye i b'a fɔ ko maaw tɛ se ka faso jɔ k'a sɔrɔ n'u tɛ gouvernement kɔnɔ an ka ɲɔgɔn lamɛn o kɔrɔ an ka taa réunion sigi essence sɔngɔw bɛ di taji sɔngɔw bɛ di aw taatɔ so dɔ bɛ di aw ma fala ye o bɛɛ bɛ dɔ de fara an ka degun kan an ka bɔ nin bɛɛ de la anw bɛ sira min fɛ bi fala ye journée nin dɛ musow ka nin dɛ denmisɛnninw ka taa baara kɛ nin si tɛ anw ka baara an bɛ jamana de ɲini fɔlɔ tɔw bɛ mun na an k'o to yen bani an bɛ min kɛ o la o ye temps perdu de ye jamana min kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka bɔ k'u dahirimɛ de ɲini fɔlɔ dahirimɛ o jamana kelen kɔnɔ a tɛ se k'a fɔ ko fɛɛrɛ dɔ sigilen don bi ye funteni tɔgɔla don ye bi ye fufalan tɔgɔla don ye sini ye yiri tɔgɔla don ye wulu kini tɔgɔla don an bɛ mun fɔ ninnu ye nin bɛ mun ye anw ye ni tɔɔrɔ tɛ n'an kɛlen don k'an tɛgɛ nɔ bila nin sɛbɛn dɔ la an ka bɔ a la an ka b'u kɔnɔ a tɛ foyi ɲɛ an ye an mago bɛ mun na o ye ka cɛsiri de kɛ ka baara di denmisɛnninw ma ka kɛnyɛrɛye yiriwa ka sɔrɔ yiriwa ka sɛbɛn sira don mɔgɔw kɔrɔ fala ye an b'o de ɲinina o de la kunun ko minisiriw kan ka bɔ ka taa mɔgɔw lajɛ fɛnw bɛɛ bɛ fɔ maa la fala ye fo n'i fɛ mɔgɔ y'i ka ko la wari tɛ sanu tɛ a b'a sogo donni min kɛ ka na o de ye maanifinya ye nka hali bi o bɛ ka dɔgɔya n'i ka maa banna ala ka hinɛ la e y'a pɔse n'i ye foli k'a dugu ma o e ma ne ka publication bi mali ka se ka wuli k'i jɔ k'a fɔ jamanaw ma ko anw tɛ nin fɛ fala ye an famana k'o ye dɛ an y'a dɔw kɛ nka wolola min na a ma nɔgɔya an bolo dɛ an tilala ka taa yafaw deli nka an k'an pan nin bɛɛ kunna an bɛ mun fɛ sisan an k'o yira fala ye moritani lajɛ mun bɛ yen ko moritani m'o da anw ka jamanadenw kan a tɔ yɛrɛ kɛra ka taa an ka mɔgɔw ɲini fo u ka sow kɔnɔ u ka baarakɛyɔrɔw la ka t'u cɛ ka na u fili frontière la fɛn bɛɛ fɔra moritani ye sabali sigiɲɔgɔnya ka gɛlɛ i miiri bi bɛ yen sini bɛ yen sisan an ko dɔrɔn k'aw ka baganw tɛ don o kule bɛ diɲɛ fan bɛɛ la u bɛ ka diɲɛ bɛɛ da jɔ mali la mali dun ma fɛn wɛrɛ fɔ fɔlɔ ko baganw de aw bɛ dugu min na a cɛncɛn ka ca n'a ji ni a jisira n'a balo dɔra yɔrɔ ye bɛnkan min bɛ aw ni mali cɛ depuis 1963 san 1963 san fala ye o bɛnkan aw y'o folonkoto
sabula nanzaraw nana kana wari di aw ma k'aw k'o minɛ ko ka anw gɛn hali n'a bɛ mɔgɔw gɛn sa a y'a kɛ jamana tɔw ta ye maa min mana kɔgɔji sira minɛ fala ye t'o minɛ ye nka mun bɛ bolola baara la e ka dugu kɔnɔ u bɛ k'u dayirimɛw ɲini e bɛ ɲɛnawoloma kɛ u ka sɛbɛnw b'u bolo u ka papiyew fɛn bɛɛ dafalen a ye fɛn fɛn u bɛ k'a sara u bɛ ka jamana sariyaw bato nka o bɛɛ la ka t'u ɲini k'u gosi k'u lebu hali kununko dɔ gɛnna ka bɔ Moritani fala ye kununko n'an y'an ka bagan yɔrɔ ko k'an ti don parce que an ɲɛ bɛ aw la sira min fɛ basi kununkaw fɛ yen bamanjuwale kɛbaaw dalen don n'u ye kɛlɛ kɛ u t'u tugu furakɛ ye a maa kirikara sugu bɛɛ bɛ yen k'an ka sɔn ko an n'olu ka jɛ fana ko ka o fana kɛ e tɛ fɛn ɲɛ ne ye ne bɛ fɛn ɲɛ ye kun jumɛn na o la ne tun ko butigi ninnu u kun kan k'u datugulen to de papiye ko kun yɛrɛ kana k'a la fala in bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna mɔgɔ caman t'a kalama jamana tɛ yen Mali kɔnɔ yan min ka jamanaden ka ca ni Moritani ye anw fɛ yan tɛ yen sɛbɛn bɛɛ ta i k'a bɛɛ lajɛ olu de ka ca ni bɛɛ ye Mali kɔnɔ i b'i miiri o yɔrɔ la parce que aw ka jagokɛlaw ka sɔrɔ bɛ kɛ anw de fɛ yan a bitigi ninnu bɛ sɔrɔ kɛ yan de a jagokɛlabaw n'a tɔgɔtigibaw n'a nafolotigibaw u ka fɛnw bɛ sinsin anw de fɛ yan hali ni tubabu ko k'e k'a kɛ a kɛ ni fɛɛrɛ ye bi baganw bulokera a ye mankan cɛ o tuma don min na n'anw ko k'u ka mɔgɔw ka kasa kuru dun a bɛ kɛ cogo di e ko ko immigration mɔgɔw ko o gɛnni o kama e bɛ ka nin kɛ anw na anw dun b'a dɔn o tɛ Ukraine ambassade dayɛlɛla aw fɛ yen Ukrainiens bɛ ka mɔgɔw dege aw fɛ yen kɛlɛ la olu kɛlɛkɛlaw bɛna kɛlɛ kɛ anw fɛ u bɛ tila ka taa don aw fɛ yen basikunu bɛɛ b'a kalama an ye kuma sugu bɛɛ kɛ jamanakuntigi ma foyi tɛ a ma min kɛ n'an fana ye fɛɛrɛ min sɔrɔ fara an b'an bolo o kan dɛ o de la n ko ɲɛmɔgɔw ma a ye décision ɲuman ta dɛ nka an ka maa minnu bɛ dancɛ ninnu na fala ye u k'olu fana kɔlɔsi parce que maa caman ye wele k'a fɔ an ɲɛna ko in gɛlɛyayɔrɔ yɛrɛ ye min ye o y'a lawaleyali ye dugu kɛnɛ kan ye sɔgɔmada in na fala ye an b'a fɔ ko ala ni ce an bɛ ala fo sabula an ka taji dɔw sera ka don taji ninnu min ye citerne 200 ye a ye Bamakɔ kɔnɔna sɔrɔ falajɛ kununko nin waati la fala ye o y'a sɔrɔ douane mɔgɔw bɛ ka larawulili kɛ n'u ye parce que sa tɛ kɛ ba y'a ye tuguni ka don dɔrɔn ka taa i ka citerne ka kɛ e sago ye o tɛ yen tuguni mɔgɔw de bɛ don ni citerne donna fala ye Mali dugukolo kan Kajana do Kayi do Keɲeba do Zewa do douane tigilamɔgɔw de bɛ citerne jate k'a bɛɛ da dɔn mun falen don taji la taji min b'a kɔnɔ k'a da dɔn k'a bila ka na OMAP la yan falajɛ douane ka yɔrɔ la fala ye olu fana bɛ tila k'a lajɛ tuguni ka tila ka mɔgɔw da u kan a bɛ taa jigin aw ka dingɛ kɔnɔ yɔrɔ min o de baara tun bɛ ka kɛ wa halisa o de bɛ sen na citerne bɛ taa jɔ min b'a kɔnɔ o da dɔnnen i ka dingɛ nɛgɛ de bɛ don a kɔnɔ k'a sinsin k'a lajɛ ka ɲɛ n'o y'a sɔrɔ min kan ka don n'a bɛ kɔ a kɔnɔ n'a ma kɔ a kɔnɔ an bɛ taa n'a tɔ ye o baara de kɛra surɔ o de la mɔgɔw b'a la ko taji nana dɛ taji baara de bɛna yɛlɛmana sisan a bɛna jigin dɔwɛrɛw wulila fana minnu bɛ sira la ka n'ale fana pour que baara bɛ se ka yɛlɛma cogo min n'o tɛ fala y'a lajɛ dɔrɔn kɛ escorte jama lajɛ minnu bɛ taa escorte kɛ hélico drone sɔrasiw minɛnw chauffeur yɛrɛ olu de ka cɛsiri n'u ka timinandiya donc o kana dɔrɔn k'a fɔ ko ka n'o di ten mɔgɔ dɔw sigilen don Bamakɔ k'o kɔnɔ k'o tilan ten taa fan tɛ dɔ la nafa maa maa bɛ ye bi fala ye i filɛ ka nin baara min ye nin ye tan nin de bɛ taa kɛ bɛɛ ka dingɛ la k'i sɛgɛsɛgɛ min kɛri k'a da dɔn n'i ko a banna ni daluya min i b'o fana bɔ k'o yira a ka lakɔlɔsi olu fana mɔgɔw fana ka kɔlɔsi taji nana kunu o hukumu kelen kɔnɔna na min ye fɛɛrɛ min sigilen don sen kan fala ye ko fugakɛnɛ bɛ ka fuga kɛnɛya han min ye Famukɛ Kamara ye ani wolomasiri taba minnu b'an ka jamana kɔnɔ bi fala ye dagatigibaw u bɛɛ lajɛlen bilalen don k'u ka jigin u ka taa baara ɲɛɲini u ka fɛɛrɛw tigɛ yaasa cogo min na waleya minnu bɛ ka bali k'an ka maaw bali ka na ni taji ye dugu minnu na mɔgɔw tɛ ka se ka tɛmɛ tuma o tuma bɛ mɔgɔw disi ka yɔrɔ minnu na ko k'a bɛɛ lajɛlen furan k'a ban pewu hukumu kɔnɔna na sa min ye kɔlɔnjabakaw fɛ ye an ka tajiw bɔlen k'u kunda Buguni kan u kɛlen ka kɔlɔnjaba bila pewu Bamanjuwale kɛ b'a dɔn k'u y'u fari filɛ u la fala ye a ma bɔ foyi fɛ
tajiw olu kɔni tɛmɛna armée kɛlɛ tɔ ɲɛnabɔ u kɔfɛ ka baara sigi sen kan ka mɔmɔli fana kɛ o fana kumaw fana cayara tuguni fala ye sabula an ka jamana kɔnɔ yan n'i ye fɛn o fɛn kɛ i k'i sigi k'a dɔn k'a fɔ ko dɔw bɛ dɔ sɔrɔ ka fɔ a la nka laɲini ye min ye armée k'a ka baara kɛ bonya ni karama kɔnɔna na i n'a fɔ a dɔnnen don ni min ye a bɛ baara kɛ cogo min o de ka gɛlɛn n'o tɛ a tɔ wa kuma ti ban o fala ye olu bɛ wo ci nka dɔgɔ de bi jɔ taji a nalen bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ bi alihamudulilayi m'a fɔ a bɛɛ banna dɛ nka maa caman y'a sɔrɔ wa baara tɔ fana bɛ sen na yaasa taji ninnu bɛ se ka sinsin cogo min taji kuraw fana bɛ fɛɛrɛ bɛ ka tigɛ olu bɛ se ka na don cogo min na armée ale b'a ka wulikajɔ la fasoden fɛn o fɛn bɛ yen n'o hamina ye jamana ka taa ɲɛ n'a ka cɛsiri ye bɛɛ wulilen don k'i jɔ nin baara ninnu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na basigi ni lafiya kɔnɔna na fala ye sɔgɔmada in na an bɛ nin fɔ sabula min y'an ka jamana ye jamanadenw ka fɔ fala ye wulikajɔ ni cɛsiri ni timinandiya don o don mali bɛ se ka taa ɲɛ cogo min a jama de ka ca bi an b'a fɔ maa ka maa senkɔrɔma don n'o fala ye maa ko de bɛ maa sɛgɛn an faso kɔni an ka ko fɛ an ka sɔn k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ bi fala ye ɲɛmaaya la u bɛ baara la u k'a dɔn k'a fɔ ko an fana sigilen don k'u filɛ ni min ka ɲi o bɛ f'u ye ni min man ɲi an b'o f'u ye fala ye an y'a f'u ɲɛna sɔrɔdasi minnu bɛ yen bi n'u bɛ ka taa station na a bɛ ka degun se mɔgɔw ma u ye ɲɛmaa n'o ye général de brigade Samu Mɛnkɔrɔ ye a ye laseli kɛ kunun ko fala ye ORTM télévision so la n'Ala sɔnn'a ma a kumakan an bɛna a latɛmɛ waati wɛrɛw la nka a ye min fɔ kuma la o ye k'a fɔ sɔrɔdasi minnu bɛ yen u k'a dɔn k'a fɔ u ka ko bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ maa minnu kama o ye fasodenw ye u ka fasodenw gasi sigi nka ne tun b'a fɛ u ka min fara kuma kan fala ye u tun k'a fɔ ko sɔrɔdasiw ka citerne u ka station filɛ nin ye u ka taa ye kunun ko min kɛra quartier la i b'o dɔn dɔw de taara a kɔrɔkɛ ka polisi a ka sɔrɔdasi fini don ka na k'a bɛna taji ta u y'a minɛ sɔrɔdasi tɛ kɔrɔkɛ ka sɔrɔdasi fini b'a la sɔrɔdasi carte ɲininkara fɛ o t'a bolo ale yɛrɛ ka ko yɛrɛ maaw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka nin ye nin kɛ mun na fala in ka taamasiyɛn de don nin kamalen ale ma taa kɔrɔkɛ ta dɔn a maa ŋaniya jugu mana kɛ don min na dun donc sɔrɔdasiw yɛrɛ k'u miiri u bɛ ka waleya min kɛ bi a kɔlɔlɔ bɛ se k'an lase yɔrɔ min nin ye mɔgɔ ye min ye jamanaden ye a taara a kɔrɔkɛ ka fini don maa ŋaniya jugu mana dɔn ko nin bɛ sen na k'a kɛ dɔn an bɛ mun de fɔ sisan c'est pourquoi an y'a fɔ ɲɛmaaw ye u ka fu siri nin ko in na a mɛnna min ye général ye a bɔra ka kuma sɔrɔ télé la an y'a ka kumakan mɛn an b'a ɲini u fɛ u ka waleya de kɛ waleya min b'a to u fana ka yɔrɔ ka yira u la u ka t'u ta ye u ni jamanaden tɔw kana taa dorogo ɲɔgɔn na sabula a ko kuma cayara kosɛbɛ fala ye ko ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na yaasa taa ni ka segin ka se ka nɔgɔya bamakɔ kɔnɔna na yan mɔbilitigi dɔw sɔnna k'a fɔ k'u b'u ka mɔbiliw di fala ye k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 la ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 11 ma n'o ye 6 heures ka taa se 11 heures ma min ye mɔbiliba dɔw ye karitigiw olu bɛna munumunu salo kɛ bamakɔ kɔnɔ k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 20 ma o fana bɛna kɛ baara in na fala ye u ye sira minnu ta sa k'a daminɛ ka bɔ Tour d'Afrique la ka taa Baginda o bɛ a la ka bɔ Sanankɔrɔba ka taa Tour d'Afrique la ka bɔ Tour d'Afrique la ka taa Sanankɔrɔba o bɛ a la fala ye min ye aéroport ka taa place MVS la dugu kɔnɔ min ye Moribabugu ka taa Gabriel Touré rond-point na o fana bɛ a la Kati poste kɔrɔ ka taa Carrefour des Jeunes na o bɛ a la Samaya ka na OMVS la Samankɔ ka taa OMVS la olu bɛɛ lajɛlen mɔbiliw sa fala ye minnu kan ka o baara kɛ minisiriso min bɛ an ka jamana mɔbilikow kunna n'o ni fɛnw bɛ baara kɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu kɔni kan ka mɔbili 5 o de bɛ yen o bɛna bila Baginda ale ni Tour d'Afrique fala ye Africa Tour mɔgɔw ye mɔbili 2 di Somatara ye 2 di Farafina Tour ye o ye 1 di o ye mɔbili 5 ye mun bɛna bila Baginda ale ni Tour d'Afrique sira ka fala ye Sanankɔrɔba Air Ɲono ale kelen ye mɔbili 5 di ka bɔ Sanankɔrɔba ka na Tour d'Afrique la Air Ɲono ye mɔbili 5 di min ye ka bɔ aéroport la ka taa OMVS la dugu kɔnɔ Air Ɲono ale ye 1 di
Bani transport ye kelen di ka bɔ Moribabugu ka taa Gabriel Touré rond-point na Fala ye douanzan transit ye 2 di Bani ye kelen di min ye Benso o ye kelen di ka bɔ Kati poste kɔrɔ ka na Carrefour des Jeunes na min ye AK transit ale ye 3 di Bani ye 2 di ka bɔ Samayakaw fɛ yen ka na OMVS la Benso transit ye kelen di Sonefu ye kelen di douanzan transit ale ye kelen di ka bɔ Samankɔ ka na OMVS la n'o ye Monument de l'Indépendance kɛrɛfɛla ye Bani Monocé ale ye 2 di min ye Stuff transit o ye kelen di n'i y'a mobili bɛ faralen ɲɔgɔn kan sa Fala mun bɛna baara kɛ bi k'a daminɛ 6h ka taa se 20h ma o ye mobili 27 ye k'u bɛɛ lajɛlen de ye ŋaniya ta k'a fɔ ko minisiri ka nin sigi sen kan a bɛ kɛ sɔngɔ la sɔngɔ min bɛ bɛn mɔgɔw ma fana yaasa o fana ka mobiliw jɔlen kana to a kɔni daminɛna ta u ye nin de sigi sen kan fɔlɔ yaasa mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min nin ye an ka kuma kun fɔlɔ ye bi sɔgɔmada in na yan'an ka kibaruya tɔw walawala